Biye tartai abrikalo kle tan ani shigi samba fla ani mban sabani aka donki waru wati sele donki waru konla kapeni jamana nyema kulune na sinu beta ali fakata ya liye mime tadige Senegal jamana la olu konye fuli kiraw olu bla kana ka jamana kono ame anda dula ka olu dula alisa mali konna ki worola bambachi machama olu konye keleke minon kaseka olu re konni fena bla ame anda dula ka olu kono la ka boy ameta mi an ka sɔrɔ finitigiilakaw kɛrɛnkɛrɛnnen la jɔnɲɔ olu yɛrɛ kɔni ka cakɛda la ayiwa wɔyɔ ani balaw yɛrɛ kɔni bɛ yen nin waati na ka bɛn ni u ka lafasalitɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ye laɲini kɛ an bɛna da don la an ka walawali kɔnɔna la ka fɔlɔ k'an bɛ taa jamana kɔ kan farafinna farajɛla kibaruya min n'an y'olu sɔrɔ an b'olu fana kɛ walawali kan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman i b'a fɔ an y'a fɔ bakurubaw kɔnɔna la cogoya min na ka bɛn ni kolonɛli Asimi Goyita ni ale ye Mali jamana ɲɛmaa ye ale fa ka tanyali yɛrɛ kɔni ye n'o kɛra ka bɛn ni abrikalo tile 9 san 2023 wa suturali baaraw olu kɔni kɛra abrikalo tile 10 san 2023 i b'a ye jamana in maa caman o yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se min y'an dafɛ jamanaw yɛrɛ kɔni ma nka o ma bali Senegal jamana suturali baaraw olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ ale ye a laɲini kɔnɔna na min bɛ kɛ ka se ka maaw bila ka na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni olu yɛrɛ kɔni ye minisiri ye u bɛna ka na foli ale ni k'o kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaa ale fa yɛrɛ kɔni ka taali ma ayiwa min bɛ tali kɛ suturali hukumu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa foli a kɛra ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma a kɛra ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ ayiwa jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma tasi bila foli kɔni don ala ka hinɛ a la ala ka da yɔrɔ kɔni suma ka bɔ yen an bɛ taa alisa bamaci kɛlɛ a hukumu kɔnɔna la bamaciw bi an bɛ waati min na sifinnaka caman minnu yɛrɛ kɔni tun b'a kɔnɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni donna la dɔw ta kɛra k'a ka di n ye nka dɔw yɛrɛ kɔni ta olu yɛrɛ kɔni kɛra kɔnɔ diyagoya yɛrɛ kɔni ye bi an bɛ waati min na tiɲɛ caman olu yɛrɛ kɔni y'u ye bari ka d'a kan u y'a ye k'a fɔ diɲɛ ma fo ka taa se min ɲɛmaa dannama jugu ma olu de kɔni bɛ k'olu bila wale la wale min n'a bɛ kɛ tiɲɛni ka ɲɛsin u ka jamana yɛrɛ kɔni ma o kama olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a laɲini ka se ka bɔ banbaciya a hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u n'u ka kɛlɛkɛminɛnw kɔni u y'u yɛrɛ di jamana ma ka tila k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u ka se ka fɛɛrɛ kɛ fɛɛrɛ min b'a to olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi u ka banbaci kɔrɔw olu yɛrɛ kɔni ka kasaraw a bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ to Mali kɔnɔ halisa syndicat national des travailleurs de douane n'o ye douanier olu ka lafasali tɔn yɛrɛ kɔni ye olu ye a diyagoya u ka ɲɛmaaba k'ale yɛrɛ kɔni a ka baara bila mɛ syndicat min n'a bɛ fɔ ma syndicat national des travailleurs de douane ni a dalasurun ye SNTD olu kɔni ye ayiwa baara bila sɛbɛn ka se k'o bila minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa an ka baarakɛlaw fo ka taa se ayiwa a kuma ɲɔgɔnya cakɛlaw fo ka taa se an ka baarako bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabolo yɛrɛ kɔni ma ayiwa lɛtiri min ni a dira ma u b'a bila a yira lɛtiri kɔnɔna la min ye u ka doyen chef ye n'a bɛ fɔ o ma ko directeur général des douanes ale yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bila bari ka d'a kan olu ye laɲini dɔ kɛ laɲini olu kɔni ma bɔ a sira fɛ u ko ayiwa an bɛ waati min na laɲini min n'u filɛ k'a kɛ ka ɲɛsin min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kuma ɲɔgɔnya ma an ka baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni laɲini yɛrɛ kɔni ma nisɔndiya n'olu yɛrɛ kɔni ma nisɔndiya sɔrɔ ka bɛn n'u ka laɲini ye u bɛ taa tile 3 baara bila la u bɛ daminɛ abrikalo tile 25 ka taa bila tile 26 la fo sufɛ nɛgɛ kanɲɛ 0 wagati an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso banbaci 15 Burkina finitigilakaw olu ye dankari kɛ o de la u ka taama yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min ni a laɲini yɛrɛ kɔni bɛ ka banbaciw k'u ɲini ka se ka dankari k'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka finitigilakaw min kɔni bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko VDP minnu y'u yɛrɛ di yaasa jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na a kɛra yɔrɔ min na Nuna ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Togo fo ka taa Togona yɛrɛ kɔni mara yɛrɛ kɔni fɛ mototigi 4 moto 4 sɔrɔlu kɔ ale ni AK 42 kile chargeur 6 ani fusil 2 ni o ye calibre 12 ye ka taa se min bɛ tali kɛ poste émetteur o kelen ale ni récepteur o fana kelen o minɛra banbaciw olu yɛrɛ kɔni kɔ an bɛ waati min na sisan d'ici olu ka minisiri min ka baara bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ k'o ɲɛw ɲɛnabɔli ma ni ale yɛrɛ kɔni ye Sergei Lavrov ye a ye wele bila n'o ye l'Amérique jamana olu ka lasigiden min b'u fɛ yen fo ka taa se Royaume-Uni ale ni Canada u ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ olu ka jamana kan n'o ye Irisi jamana ye a kɔni ye wele bila u ma an t'a dɔn wele in ayiwa a kɛra hukumu min kɔnɔna la kuma min yɛrɛ kɔni bɛna bɔ a kɔnɔ an ma se ka o yɛrɛ kɔni o fana dɔn ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tugunɲɔgɔn min ni a b'o kɛlɛ ni aw ye k'o caya k'o jiri
jaa ninnu k'olu cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ